k'u bɛ e bolo. Ala sɔsɔ dɔ de y'a to ka hamina ko in da e kan. Ni o Ala sɔsɔ ma bila, inna Allah la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Ala ni ko min bɛ hadamaden kan, ni Ala y'a bili ka ni ko dɔ de ye, ni e ma yɛlɛma ka bɔ o ko de la, Ala tɛ yɛlɛma. Min bɛ nin bɛɛ ɲɛ fɔlɔ, tuubi ka taa Ala ma, i yɛrɛ contrôler. Ala sɔsɔ minnu b'i bolo, junubu minnu b'i bolo, i ka tuubi ka taa Ala ma, i ka ɲɛsin Ala ma fɔlɔ, ka Ala ka faridaw di fɔlɔ. Ni Ala ka faridaw nagasilen b'i bolo, Ala ka faridaw di. Farida sali, i k'u janto la. Farida sun, i k'u janto la. Ni nafolo b'i bolo, i ka ɛwa jaka, i ka nafolo jate ka jaka bɔ a bɔ cogo la. Ni se b'i ye, i ma hiju, n'i bɛ se ka taa hijuyɔrɔ la, i ka taa. Sinji min bɛ yen n'a wajibiyara, i k'a tugu, i k'a tugu. N'a y'a sɔrɔ sinji tigɛ min b'i bolo, i ka sinji tugu, ka tuubi ka bɔ sinji tigɛ la. Bangebagaw b'i bolo, yawa bangebaga ninnu de tɛ bonya, dangadenya de b'i la, sagi kɔ, i ka tuubi, i ka bangebagaw ladon, olu ka hɛrɛ ɲini, k'u barika ɲini. Donc min b'i ka fɔlɔ, tuubi ka taa Ala de ma fɔlɔ, i k'i ni Ala cɛ ɲɛ. O kɔfɛ o la, e i bɛ sun minnu ni sarakati minnu kɛ pour Ala k'i ka ko nɔgɔya, o bɛ nɔgɔya. Mais e b'i ka ala sɔsɔw kan, i b'i ka junubuw kan, i bɛ wajibi tɔliw kan. Donc ni e ko i ka sun kow ka nɔgɔya, i ka sarakati bɔ kow ka nɔgɔya, k'a sɔrɔ wajibiw tɛ na o cogo la, ala sɔsɔw bɛ kɛ. Donc o sarakatiw n'o fɛnw to ka jɛ don. An bɛ min fɔ, tuubi de fɔlɔ, i ka taa Ala ma. Bon, ko yawa dɔ ko ni burusu la, n'e b'a fɛ ka taama, n'i y'i ka taama dɔgɔda, n'i b'a fɛ ka bɔ dɔ min wula fɛ, i bɛ dumuni tobi, jama bɛna dumuni kɛ, u bɛ fatiya taw ni duwawu kɛ, k'o bɛ cogo di? Ni mɔgɔ b'a fɛ ka taama, n ka dumuni dɔ tobi ka Ala barikada, ni n bɛ taama min na, Ala ye taama min nɔgɔya, ka Ala barikada, ka mɔgɔw wele, u fantanw wele, u ka dumuni kɛ, baasi t'o la. Mais min ye fatiya ta ye, o ye bidiya ye. K'a fɔ n'u tilala, kelen ka duwawu kɛ, tɔw b'a fɔ amina, u b'u ka fatiya ta, o ye bidiya ye. N'u ye dumuni kɛ dɔrɔn, ni min bɛ wuli, min bɛ taa dɔrɔn, i n'o bɛ sara ɲɔgɔn na, u bɛ duwawu min kɛ dɔrɔn, o b'o k'i ye. Mais fatiya ta ninnu ye bidiya de, lɛsiri tɛ olu la. Bon, ko i den fitinin ta k'a don nasaraw ka kalan na, dɔnnikɛbagaw kumana o la, parce que ciden ko kullu mawludu yuladu ala fitra abawahu yuwahidanihi aw yumajjisanihi aw yunasiranihi. Ciden ko den o den bɛ wolo, a bɛ wolo diina de b'a dusukun kɔnɔ. Bangebaga fila de b'a kɛ yahudiya ye, ou bien olu de b'a kɛ nasara ye, ou bien olu de b'a kɛ majusiya ye. Dɔnnikɛbagaw ko o bɛ sɔrɔ de e den fitinin, n'i y'a a bolo ta k'a di nasara kalan ma, n'a ye nasara hakilina ta, ou bien a kɛra nasara ye, e de sababu don. Dɔnnikɛbaaw ye nin fɔ. Komi ni e y'i den ta k'a don awa mori kalan na, madarasa la, awa san 3, o kɔfɛ i y'a bɔ k'a don ekɔli la don, o bɛɛ y'a fitinin don ekɔli la, a b'a ka diina kala de fo a ka balikuya de. Ni den y'a ka diina kala, a balikuyara, ou bien a y'a ka silamɛ diina kala k'o faamu, o kɔfɛ n'a yɛrɛ ko a bɛ diɲɛ kala min kala pour k'a ka diɲɛ ko ɲɛnabɔ n'a ye, ou bien n ye diina min kalan, n ka kalan wɛrɛ kalan, n bɛ se n ka diina, n ka kan wɛrɛ kalan, n bɛ se n ka diina lase o kan na, o kan na cogo min, o de dagara ye. Mais k'a kɛ plan ye ko e y'a dɔn ɛwa madarasa la, ɛwa san 3, k'a bɔ ka don ekɔli la, o tɛ bɛn ye dɛ. O si i ma kisi, i b'a bila k'a ka diina de kala k'a ɲɛdɔn. A ka diina kalali kɔfɛ k'a ɲɛdɔn, n'a yɛrɛ bɛ diɲɛ kala min kala k'a yɛrɛ dɛmɛ n'a ka diɲɛ ko la, b'o kɛ. Ou bien a balikuyalen kɔfɛ, a y'a ka diina faamu, mɔgɔ tɛ se ka tromper ka fɛn wɛrɛ don a ka hakili la min t'a ka diina ko ye, a y'o dɔn. Wala n'a yɛrɛ ko a bɛ diɲɛ kala min kalan, Baasi t'a la, k'o kalan. N'a ye nin o dɔw b'a fɔ ko ciden ye Jeyidi bun Sabiti, ko ciden y'a bila ko a ye yahudaw ka kalan kalan. Jeyidi bun Sabiti tun bɛ taa yahudaw ka kalan kalan, a tun bɛ si hakɛ jumɛn na? O fɔ kɛ, a denmisɛnninma de taara n ko a makɔrɔbama de taara. Sɛkul Islam bun Tɛmiya ko yɛrɛ, a ko Jeyidi bun Sabiti ka yahudiya kalan tile 15, parce que a y'a dɔn a bɛ arabu kan dɔn, mɔgɔ dɔw cɛbakɔrɔ dɔ hakili ka ɲi, a bɛ arabu kan dɔn, arabu kan ni ɛnbirɛni kan ka surun ɲɔgɔn na. Ciden y'a bila ka taa yahudiyaw ka kan kalan pour a ka kɛ dalamina ye ciden ni yahudiya ni ɲɔgɔn cɛ. A ko tile 15 a ka kalan dara o de tile 15. Donc aw bɛ taa o kɛ derila ye cogo di ko a bɛ silama denmisɛnnin fitininw ta k'u don nasara kalan na? Bon, ko dɔ ko olu ka kabila ko gurupu de b'u bolo, a ko nin bɛ bɔ min ayi ni mankan in kɛ. Ko dɔ ko olu ka kabila kafo dɔ b'u bolo, mais n'u u bɛ ɲɔgɔn ɲɛ kɛ, cɛ ni muso bɛɛ de bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ka ɲagami ɲɔgɔn na, ka nafolo bɔ de kɛ ka fara ɲɔgɔn kan, u bɛ ka kabilaw ka ko ɲɛnabɔ cogo min. Ko ni ale ko ale tɛ taa o yɔrɔ la ni cɛw ni muso bɛ ɲagami, n'u ye wari hakɛ min fɔ a y'a ta bɔ, o ye sinji tigɛ ye wa? An b'a fɔ fɔlɔ, e b'i ka kɔnɔnandiya kɛ kabila ye fɔlɔ, kɔnɔnandiya k'u ye k'a fɔ cɛw ni muso an bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yɔrɔ kelen cogo min ni musow hijabuyalen tɛ, o ni silamɛya sariya. E bɛ i yɛrɛ jija de kɛ fɔlɔ. Ni e yɛrɛ y'a dɔn n'i taara yen, ala sɔsɔ bɛ yen dɛ, mais ni ala sɔsɔ min bɛ, ni ne taara ni n kumana a la, ala sɔsɔ min bɛ a bɛ wuli, i bɛ taa de. A ni n taara yen, ala sɔsɔ in tɛ wuli pewu dɛ, mais ka ne to wagati wagati n'an ye ɲɔgɔn ye kɛ, ni n taara ni n b'a kɛ ka kuma ka mɔgɔ bilasira, nin ɲagami min filɛ nin ye, dɔw bɛ bɔ a la to suru, e bɛ taa. Silamɛya masala bɛ nin na, diinɛ masala bɛ nin na, n'u bɛ ɲɔgɔn ye i bɛ taa. N'i yɛrɛ y'a dɔn k'a to ni ne bɛ taa ni n bɛ kuma, a bɛ bila pewu. U b'a ni musow bɔ ɲɔgɔn na, ou bien ni musow bɛ na, bɛɛ bɛ hijabu, k'a to ni ne bɛ taa n bɛ kuma la, a bɛ bila, i bɛ taa de. An ou bien k'a to ni ne bɛ taa ni n bɛ kuma la, hali n'a ma bila pewu, dɔ bɛ bɔ a la, i bɛ taa de. Silamɛya masala bɛ nin na. Ko n'i yɛrɛ y'a dɔn de ni ne taara n tɛ se ka kuma a la, ou bien ni hali ne kumana a la, ani fu de ka kan, ani fu de ka kan, a tɛ foyi ɲa, n ka kuma tɛ foyi ɲa ye, ou bien n tɛ se ka fɔ yɛrɛ. E yɛrɛ b'a dɔn ala sɔsɔ bɛ yen fana, e tɛ se ka yɛlɛma, i tɛ se ka foyi bɔ a la, wala kana ta yen. N'u ye hakɛ min fɔ ko kabila mɔgɔ kelen kelen k'o bɔ, i b'i ta bɔ. Waaleykum salaam. I ye min fɔ, i ye tiɲɛ kuma de fɔ. Ko an ko denw ka don madarasa de la, kana don ekɔli la. Mais fɔlɔ madarasaw tun bɛ, n'i sera sixième année la de, u bɛ français dɔ la. Mais sisan français b'a la depuis première année. I b'o ko cogo di? Français b'a la depuis première année, o tɛ dɛ. Fanga bɛ français yɛrɛ de la an ka madarasaw la sisan ka tɛmɛ arabu kan. Balawu ye o de. Nin ye balawu de ye n'a ye silamɛw sɔrɔ, nin ye balawuba de ye n'a ye silamɛw sɔrɔ. Karamɔgɔ minnu kɛra sababu ye, ɲɛmaa minnu ni karamɔgɔ minnu kɛra sababu ye ka nin kɛ jamana in kɔnɔ, masuuliya b'u kan dɛ. U k'a dɔn Ala ka masuuliya b'u kan, baara jugu belebeleba de ye nin ye n'u y'a kɛ. Donc nin ye masibaba de ye. Bon, nin sugu ni e yɛrɛ y'a dɔn mɔgɔ dɔw bɛ yen, ale ka kalanyɔrɔ tafijo b'a bolo, a bɛ denmisɛnninw lakaran kitabu la, kalanyɔrɔ b'a bolo min ni nasara kalanw ni faransɛw ni fɛnw t'a la, n'i ka den bɛ se k'i ka diinɛ faamu yɔrɔ min, i b'a bila ka taa yen. N'i yɛrɛ y'a dɔn kalanyɔrɔ wɛrɛ min bɛ yen, faransɛ barika man bon yen, a b'a ka den bɛ a ka diinɛ kalan yen, a bɛ arabukan faamu yen, i b'i ka den bila ka taa yen. N'a y'a sɔrɔ o t'i bolo pewu, o t'i bolo pewu, fatakula masasatu. N'i ye nin madarasa kalanyɔrɔ min sɔrɔ, u bɛ arabukan minnu ni fɛn minnu kalan da, Ala ko i ka sira la, i ka seko hakɛ. Donc fɛn tɛ e ka wala n'i ma i ka den kalan yɔrɔ wɛrɛ, yɔrɔ si de sɔrɔ n'i b'i ka den kalan, fo i ka bila ka taa nin yɔrɔ la. I b'a bila ka taa yen. Minnu b'o kalan yan, ni yɔrɔ masuula bɛ minnu kan, n'u b'a kɛ ka silamadenw kalan nin kalan suguw na, ka kalan ayiwa faransɛ yɛrɛ ka tɛmɛ arabu kan, a masuuliya bɛ olu de kan ye. A masuuliya bɛ olu de kan ye yawmal qiyama don. Donc e kɔni seko ye min ye, ni kalanyɔrɔ wɛrɛ t'i bolo fo i k'i ka i den dɔ madarasa la, i b'i den dɔ ye. Mais ni kalanyɔrɔ wɛrɛ b'i bolo min t'o ye, n'a ka ɲi ka tɛmɛ o kan, i b'i ka den bila ka taa yen. Bon, nin ye masibaba de ye n'a ye silamɛw sɔrɔ. Et puis karamɔgɔbaw y'a fɔ, u ko faranko arabu mun filɛ nin ye, ko faranko arabu, i ma hara tɔgɔ in ye ka farancɛ ta bila arabu ta ɲɛ, han, ko faranko arabu. U ko ewa nasaraw ma nana ye foyi la k'a bila silama kalanyɔrɔw la. U ko denmisɛnnin filɛ, n'i ye kalan fila n'u y'u bila denmisɛnnin hakili, n'i ye kalan fila bila kɔrɔ dɔrɔn, a kɔrɔ ye mun ye? A tɛ se ka faransɛ in kalan ka faamu, a tɛ se ka arabu in kalan ka faamu, a na to camancɛ la. Nasaraw y'a dabɔ nin de kama. Anw yɛrɛ silamɛw ɲana, u y'a dabɔ an yɛrɛ de ka masalaha kama. I den na diina don, a na diɲɛ kalan don, o tɛ dɛ. Olu y'a dabɔ de ni kalan fila ye ɲɔgɔn sɔrɔ denmisɛnnin la ten, a t'a a si faamu. Faransɛ tɛ faamu, arabu tɛ faamu. Denw filɛ kɛ minnu bɛ madarasa labanw na, filɛ kɛ, a tɛ se ka arabukan fɔ, a tɛ se ka faransikan fɔ. Ka denw tiɲɛ dɔrɔn k'u bila dɔrɔn, k'u peredi dɔrɔn k'u bila. Nasaraw y'a dabɔ de kama. Arabu minnu bɛ kalan ɲɛdɔn, u ko faranko arabu a laɲini ye de don den kana fɛn faamu. Nasaraw y'a dabɔ de kama, u kana silamadenw kana ewa diina kalan ka faamu. U tɛ olu ka faransɛ in faamu k'u mako ɲɛnabɔ n'a ye, u tɛ se ka arabu in fana faamu k'u ka diina faamu. A dabɔra tiɲɛli de kama, a ma dabɔ ɲali kama dɛ, a dabɔra tiɲɛli de kama. Donc silama minnu y'a kɛ ka tinti ka don madarasaw la, a masuuliya bɛ olu kan dɛ. U ye kojugu belebeleba kɛ dɛ. Mun na faransɛ kalanyɔrɔba minnu bɛ, u ma arabu dɔn ye? Faransɛw, faransi ninnu ni fɛn ninnu, ekɔli minnu bɛ yen, u ka ekɔli so minnu bɛ yen, mun na u ma arabu don a la? Faranko arabu bɛ anw ka madarasa la cogo min, mana u fana ma arabu fara kan o cogo la. N ko olu denw filɛ, yahudaw yɛrɛ filɛ, hali huruba kalanyɔrɔw, hali jamanaw ka huruba kalanyɔrɔw, yahudaw ka denw tɛ kalan yen, u damana kalanyɔrɔw de b'u bolo. Nasarabaw, olu ka denw tɛ kalan huruba kalanyɔrɔw la, u kalanyɔrɔw dama de b'u bolo, ni foyi tɛ kalan yen n'u ka kalan in dɔrɔn tɛ, i ka fɛn in dɔrɔn tɛ, fɛn wɛrɛ kana ɲagam b'a la, u k'u ta in dɔrɔn kalan. N k'o de bɛ olu bolo. U nana de mako sa yan dɔrɔn, ani ewa u ka ewa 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 kun minnu bɛ an bolo yan dɔrɔn. Donc n'u olu bilalenw ye dɔrɔn, kana an mako sa yan. An bɛ Ala deli hali bi, Ala ka hakili ɲuman d'an ma, Ala ka hakili ɲuman di silamɛw ma, k'an saga an kɔ. Mani. Bon, ko ka dɛmɛ dugu dɔ ta tɔgɔ ma ka duwawu k'a ye, ou bien ka karamɔgɔ dɔ ta tɔgɔ ma ka duwawu k'o bɛ cogo di? Min ye, i bɛ tɔgɔw fɔ ka mɔgɔ, ka mɔgɔ tɔgɔ fɔ ka duwawu k'a ye, ou bien ka mɔgɔ tɔgɔ fɔ ka danga, o bɛ kɛ kunutu nawajilu de la. Kunutu nawajilu maana ni masiba ye silama sɔrɔ, masiba dɔ ni tɔɔrɔ dɔ ye silama sɔrɔ, kunutu nawajilu Wala i bɛ duwawu fɔ silamɛw ye, ou bien degun bɛ silamɛ minnu kan, i b'u tɔgɔ fɔ ka duwawu k'a ye, ou bien dugu silamɛ dugu min ni degun b'a kan, i bɛ se ka dugu in tɔgɔ fɔ ka duwawu k'a ye. Bon, jugu minnu b'a fɛ k'u tɔɔrɔ, i bɛ se ka jugu ninnu tɔgɔ fɔ k'u danga. Jugu ninnu ka dugu, i bɛ se k'u dugu tɔgɔ fɔ k'u danga. Nin ye kunutu nawajilu de ye. Mais min ye kunutul wotiri ramadana, min sabatira ciden bolo, i bɛ olu de fɔ dɔrɔn. Allahumma hadina fi man hadayta, olu n'a ɲɔgɔnna, i bɛ da olu de la minnu sabatira ciden bolo. Hali n'i bɛ duwawu min fara kan, a ka kɛ duwawu nɔgɔma ye min kɔrɔ dɔnnen don, a faamulen don. Ah, waaleykum salam. Han? Bon, ko n'i ye kulu huwa kalan siɲɛ saba, i bɛ kuranna baraji sɔrɔ. I tɛ kuranna baraji bɛɛ sɔrɔ dɛ. Ciden ko n'i ye kulu huwa allahu sulusul quran, a ko kuranna tila sabanan na, maana kuranna tilana tawhidi de b'a kɔnɔ, ani cidenw ka kibariya, ani haramu, a kana nin kɛ. Donc n'i ye kulu huwa kalan siɲɛ saba, a bɛ komi tawhidi, kulu huwa sulusu tawhidi, i y'o kalan, parce que kulu huwa ye tawhidi de. Mais a kɔrɔ tɛ ko ni mɔgɔ min ye kulu huwa kalan siɲɛ saba, i baraji bɛ komi ni mɔgɔ min ye kuranna jigin. Ayi, a tɛ baraji kelen, parce que ciden ko kuranna filɛ, harafe kelen baraji 10 de bɛ sɛbɛn ye, harafe kelen baraji 10 de bɛ sɛbɛn. N'i ko alifu, baraji 10, laamu 10, mimu 10, alifu laamu mimu, baraji 30. O mɔgɔ min ye kuranna bɛ jigin o cogo la, o ani e ye kulu huwa allahu kalan siɲɛ saba, aw bɛ se ka kɛ baraji ye. Donc mɔgɔw ka faamu, sulusu kuranna kɔrɔ ye de, kuranna tila yɔrɔma saba de don: tawhidi, ani nabi ɲumanw ni lagara kibariya, ani Ala ka kiiriw, Ala ka balifɛnw. Donc n'i ye kulu huwa kalan siɲɛ saba, ewa kuranna tila sabanan min ye tawhidi ye, i y'o kalan, a bɛ komi i y'o kalan. Laɲini ye nin de. Mais a kɔrɔ tɛ ko ne ye kulu huwa kalan siɲɛ saba ye, kuranna baraji bɛ yɛlɛ, o tɛ. Donc a filanan, hadisa nana ko ni mɔgɔ min ye kulu huwa kalan siɲɛ 10, ko Ala bɛ so jɔ i ye arijanna. O hadisa bɛ yen. Ah. Ti a sariya o muso dɔ ko ale jiginna, mais jiginni opération de kɛra, mais tile 40 dafara, joli ma jɔ, o bɛ cogo di? Ibn Baz ɲininkara nin na, a ko bange joli dan ye tile 40 de. Ciden karisa salen na, bange joli dan ye tile 40 de. Muso o muso ni tile 40 dafara kaba, joli ma tigɛ, a ko i ko joli jate mina bana joli ye ou bien tiɲɛli joli ye, i k'a jate mina bana joli, i kana sali to ya kama, i kana sun to ya kama, o tɛ bange joli ye. Bange joli dan ye tile 40 de. Ah. Bon, o dɔ ko ko ɛwa, i bɛ mɔgɔw dɔw bɛ ye sali la, mais e bɛ se ka tile damadɔw ye i t'u ye sali la, n'olu fana ka ko bolila, silamɛw de b'a ko bɛ cogo di? E ko e de t'u ye sali la, ani u tɛ sali ko kelenw tɛ. I y'u ye sali la yɔrɔ dɔ la, wagati dɔ la, tilew bɛ tɛ i t'i ye sali la. E mun ye sali la, n'u ma sali, o tɛ kelen ye. A sabatira kɔni, mɔgɔ bɛ sali de, silamɛ de don, ani silamɛw tɔw ka lahala bɛɛ kelen. Ni dankaniya sɔrɔli bolo waati min dɛ, ko mɔgɔ min tɛ sali de, n'i tɛ sali pewu, i ye kafiri ye. Dɔnnikɛbaga ma ɲɔgɔn sɔsɔ la. Ni mɔgɔ min tɛ sali pewu yɛrɛ de, o ye kafiri ye. Mais ni mɔgɔ min bɛ wagatiw dɔ sali, a tɛ wagatiw dɔ sali, dɔnnikɛbagaw ye ɲɔgɔn sɔsɔ ka ko la. Dɔw ko ni ayi, i bɛ wagatiw dɔ sali, i bɛ tugu, i tɛ wagatiw dɔ sali, k'o to yen, ko i fana bɛ kɛ kafiri ye. Dɔw ko ayi, n'i ma sali to yen pewu, i tɛ kɛ kafiri ye, mais i ye kabayira junubutigi ye. Ni sɔsɔli de b'a la. Donc o la, ni dankɛnɛ t'e bolo ko ale tɛ sali, e ko e de m'a ye sali la, e y'a ye sali la yɔrɔw dɔ la kɔni, mais wagatiw dɔ la i t'a ye sali la. Donc o kɔrɔ tɛ ko a tɛ sali, o t'a salibaliya yɛrɛ, e ko e de m'a ye sali la. O la, u ni silamɛw tɔw bɛɛ de kelen ye. Silamɛw ka to ko bɛ kɛ cogo min, a bɛ k'o cogo la. N'e b'a dɔn ko a faratulen bɛ sali min na, i kelen n'a kelen cɛ, ko nanjiya k'a ye. I ka bilasira. Bon, ko sali welela n'a ye sali jɔ, a sera la ilaha illallahu yɔrɔ la, misiri bɛɛ b'a fɔ a nɔ, o bɛ cogo di lesiri tɔ la? Sali kɔrɔtabaga yɛrɛ filɛ, yali i bɛ sali kɔrɔtabaga ladege komi n'i bɛ sali welela ladege cogo min, ou bien a tɛ ladege? Dɔnnibagaw ka ɲɔgɔn sɔsɔ b'a la. Dɔw ko sali kɔrɔta ciden ma foyi fɔ ye, i tɛ sali kɔrɔtabaga ladege. Ni mɔgɔ bɛ sali wele de, n'a bɛ min fɔ, i b'a ɲɔgɔnna fɔ, n'a tilala i bɛ dugawu kɛ. Mais min bɛ sali kɔrɔta, ko fɛn ma sabati ciden bolo, i k'i ta de. Dɔw fana ko ayi, ni ciden ko i ka sali welela jaabi, ciden delila ka sali kɔrɔta fana wele ko sali wele, donc sali kɔrɔtabaga fana jaabi. Nin kuma fila de b'a la. Hali ni mɔgɔ min ye sali kɔrɔtabaga jaabi, n'a ye min fɔ, i y'a ɲɔgɔnna fɔ, i b'a fɔ i da jukɔrɔ de. Mais k'aw da de n'a sera la ilaha illallah, misiri bɛɛ n'a fɔ a nɔfɛ, lesiri t'o la diina la. Bon, ko e ka sigiɲɔgɔn san o san a bɛ sarakati bɔ a ka su ye, e ka sigiɲɔgɔn de, n'a y'i wele, e wele, i b'a kɛ cogo di? Kana taa. Wala taawanu alal ismi wal udwan. San yɛlɛma san yɛlɛma sarakati bɔ su ye bidiya de don. Ciden ko man ahdasa fi amrina haja ma laysa minhu fa huwa raddu. A ko nin diina, n'i ye fɛn don a la min t'a la, i ka baara bɛ sagi ma. Na cogo dɔ la, mani amila amala laysa alayhi amruna fa huwa raddu. Ciden ko ni mɔgɔ o mɔgɔ ye baara kɛ nin diina kɔnɔ, ale min yamara la, i ka baara bɛ sagi ma. San yɛlɛma sarakati bɔ su ye, ciden ma kɛ, a ma mɔgɔ bila la, sebaw ma kɛ, taabinaw ma kɛ, tabi taabinaw ma kɛ, bidiya don. N'a y'a kɛ, a y'i wele, kana taa weleli jaabi. N'a y'a dumuni d'i ma, a sagi, kana minɛ, bidiya don. Alaikum salam. Bon, ko ni mɔgɔ min ko dugu kɔnɔ ko a tɛ sali ko juma dɔrɔn, farada n'o farada tɔw tɛ sali, o bɛ cogo di? N ye kuma min fɔ de dɔrɔn, dɔnnibagaw ye ɲɔgɔn sɔsɔ ka fɔ la. Dɔw b'a kɔnte kafiri ye, dɔw b'a kɔnte silamɛ ye. Bon, ko dɔw b'a fɔ ko ka muso sagi n'a cɛ fatura, ko ka muso sagi, ko furu kura de bɛ furu siri ou bien mun dɔn. Donc sagili tɛ, a bɛ an mu an ka laadaw la ko ka sagi, sagili tɛ. Sagili ye dɛ, e ka muso b'i bolo furu la, i y'a bila bilali fɔlɔ la, a bɛ i da la, i da ma dafa, i nimisira. Arajaya ye nin de, sagili ye nin de. E y'i muso bila, a bɛ i da sigili la, i da ma ban, i nimisara, i b'a sagi ka na yɛrɛ ma k'a fɔ n ye n ka muso sagi, ou bien i b'a jɛɲɔgɔnya ni sagili ŋa nin ye. Sagili ye nin de. Mais ni mɔgɔ ka wa muso ka cɛ fatura de, i da banna, o ye furu de. Min b'a ɲini ni a ka i da banna dɔrɔn, a ka cɛ fɔlɔ min y'a furu, a n'o ka ko banna pewu. Tiɲɛ tɛ dɛ, ko aw b'a ta tiɲɛ la dɛ, k'a fɔ parce que min banna, o ni karisa de bɛ ba kelen fa kelen, o de ka kan ni muso ye. A y'a kɛ tiɲɛ de ye, o la tiɲɛ tɛ. Ni nin banna, furuja banna dɔrɔn, muso ka ko bɛ sagi ka taa a ka waliju de ma. N'a fa de bɛ ou bien min bɛ, a ka walijiya bɛ min bolo sariya la, n'a bɔra furuja la, ka ko bɛ sagi ka taa o de ma. Muso yɛrɛ y'a a yɛrɛ ta de, hara fa tɛ se k'a di cɛ ma n'a ma jɛn n'a ye. O seyibu tusta amaru ciden ko muso muso furula ka kɔrɔ, hari a waliju de ye, n'i b'a dɔn furu la, i b'a a ɲamaru kan de ɲini, i b'a ka kuma kan de ɲini. Karisa karisa y'i ɲini, i b'a fɛ wa, i b'a furu la, n fa n b'a la ou bien n fa n t'a la, o bɛ jɛn de bɛ ɲini, o bɛ kuma de wala ko bɛ sagi ka taa ka waliju ma. Ko banni kɛra yɔrɔ min, u ka kabila la, a ka cɛ min fatura, cɛ ka kabila mɔgɔ dɔ n'ale y'a kan bɔ, muso karisa min fatura, ni muso furuja banna, ne bɛ muso in fɛ furu la, kuma bɛ taa fɔ muso ka waliju de. Muso ka waliju bɛ muso wele. I ka cɛ min fatura, u ka kabila mɔgɔ karisa, a ko a b'i fɛ furu la, i b'a fɛ wa? Ni muso ko ahan, n b'a fɛ, furu bɛ siri kura de, furu nafolo kura de bɛ bɔ. Furu bɛ siri kura de, furu nafolo kura de bɛ bɔ. Ayiwa, n'i y'a furu fana, a ye muso minnu sɔrɔ i bolo, bɛɛ de ye hakɛ kelen ye, parce que o fana bɛ dɔw bolo ko sagili muso, i bɛ tile wa su 2 si i yɛrɛ ka muso furulen fɛ, i bɛ taa su kelen si ale fɛ. Nin ye tɔɲali ye dɛ. N'i y'a furu, n'i ka muso minnu b'i bolo, a b'i ka furumuso, u bɛɛ hakɛ kelen de. I bɛ tuuru kɛ u ni ɲɔgɔn cɛ de, k'u dalakɛɲɛ de i ka tilaliw la, tilali minnu wajibi kan, i b'u dalakɛɲɛ de. Wala nin de don. Mais min b'an bolo ko sagili, o tɛ dɛ. I b'a furu kura de, i b'a ɲini kura de, ka furu kura de, furu bɛ siri kura de, furu nafolo kura de bɛ bɔ. Ko ayiwa, ko denyɛrɛnin, i b'a a kunkɔrɔ si pese, n'i y'a kunda bɛ pese cogo di? I bɛ taa warijɛ peselaw fɛ, minnu bɛ warijɛ fɛ, mizani b'u bolo, n'u bɛ warijɛ pesa la, i bɛ taa o yɔrɔ de la. U bɛ kunsigi, u yɛrɛ b'a pese cogo dɔn, u bɛ kunsigiw pese, n'a ni garamu hakɛ min bɛnna, o garamu hakɛ bɛ bɛn sefa hakɛ min na, e bɛ peselikɛla ka peseli sara d'a ma. Garamu hakɛ in bɛ bɛn sefa hakɛ min na, i b'a ɲininka, olu de bɛ warijɛ feere. N'a y'a hakɛ fɔ ye, i bɛ taa o sefa hakɛ sarakati fantan dɔ la. N'a sɔrɔ a tɛ dugu kelen na, ale bɛ dugu wɛrɛ, e bɛ dugu wɛrɛ, i bɛna a lasegin, a bɛ bɛn a ka furumuso dɔw jɔ a ni ɲɔgɔn cɛ depuis a daminɛ la. Bon, ko sagelimuso n'a bɛ dugu wɛrɛ de la, Ibnu Kudama Mugni a bɛ kuma nin la. N'i ye muso furu, e ka musow tɛ dugu la, dɔw bɛ dugu dɔ la, dɔw bɛ dugu dɔ la, a ko toujours a wajibilen don i ka tilen u ni ɲɔgɔn cɛ. Hari n'i b'a kɛ dɛ, n bɛ kalo kelen kɛ nin fɛ, n bɛ taa kalo kelen kɛ nin fɛ. A ko n'u hari ayiwa, i ye musow furu fana, i ka muso dɔ in bɛ jamana wɛrɛ la, e bɛ jamana wɛrɛ la, tileli wajibira i kan u ni ɲɔgɔn cɛ. Hari n'i b'a kɛ dɛ, n bɛ taa kalo 3 kɛ nin fɛ, ni n ye kalo 3 kɛ nin fɛ, ni takana sagi ayiwa ka gɛlɛn, hari n'i y'a kɛ dɛ, n bɛ san kelen kɛ nin fɛ, o kɔfɛ n bɛ taa san kelen kɛ nin fana fɛ, i bɛ tilen u ni ɲɔgɔn cɛ dɛ. O de wajibira i kan. Mais nin ye min fɔ, ni e yɛrɛ de ni muso de ka hakɛ, ni muso yɛrɛ ko i ye ne ta, ne n'i tɛ dugu kelen na, mais ne yɛrɛ jɛnna n'a ye, n ka hakɛ don, n jɛnna n'a ye, donc ayiwa, kalo kɔnɔ i kana ya siɲɛ 2 dɔrɔn, ou bien kalo kɔnɔ i kana ne fɛ siɲɛ 1. Ni muso yɛrɛ ye nin yira i la, a ka hakɛ dɔ de la, a y'a bi, e yɛrɛ fana jɛnna n'o ye, baasi t'o la. Mais e de k'a k'a la k'a sɔrɔ a ma jɛnna, o de tɛ bɛn. A wajibira ka tilen u kan ni ɲɔgɔn cɛ de. Mais ni ale yɛrɛ de jɛra a ka hakɛ la, baasi t'o la. Wa alaikum salam. Bon, ko ni dɔ nana, a tun bɛ musirikiya de la, kafiriya la, a tuubira, alhamdulillah, donna silamɛya la. N'a y'a sɔrɔ a kunsigi ɲagasalen don, sɔniw ka ja, a boloko, a ma boloko, u b'a fɔ cogo min, a bolokolen tɛ, o tɛ, awa a bolokolen tɛ, mais a donna silamɛya kɔnɔ, ale silamɛya cogoya bɛ fɔ a ye. Mais sani sɔni ninnu ka tigɛ, kunsigi ka di, bolokoli ka k'a la, fatura, a fatulen kɔfɛ bolokoli ni sɔntigɛ b'a la, olu t'a la tuguni. Ayiwa, n'a silamɛyana fana, alihamudulila, o y'a bannen, o ye Ala tanuba ye. Silama don, a bɛ ko, a bɛ kasankɛ, an bɛ duwawu k'a ye, an bɛ salila k'an bɛ taa don silama kaburuso la. Kunsigi ninnu ni sɔni ninnu ni fɛn ninnu, ayiwa, olu tigɛli tɛ tuguni, u tigɛli tɛ tuguni, janko bolokoli, o kɔni tɛ. Bolokoli yɛrɛ, hali n'a y'a sɔrɔ a ma fatu, bolokoli in bɛ lajɛ de. N'an y'a dɔn maakɔrɔba don, o sisan dɔgɔtɔrɔya taara ɲɛ cogo min, dɔgɔtɔrɔ bɛ se k'a bolokolo, a boloko, a t'a tɔɔrɔ, a t'a degun, a bɛ boloko. Mais n'an y'a dɔn nin filɛ cogo min, ni nin bolo kɔra, a farikolo tɛ se a dimi kɔrɔ dɛ. Wala bolokoli in bɛ to yen. N'an yɛrɛ jara farikolo tɛ s'a kɔrɔ, bana dɔw b'ale la, ou bien a bɛ cogo min n'an ko an k'a bolo ka farikolo tɛ s'a kɔrɔ, bolokoli t'a kan, bolokoli in bɛ bin ka bɔ a kan. Mais n'a y'a sɔrɔ a bɛ se ka kɛ, a tɛ tɔɔrɔ las'a ma, a bɛ kɛ. N'a bɛ tɔɔrɔ las'a ma, ale bɛ to yen. Wala baasi tɛ, a tɛ boloko tuguni. N'a fatura kɔni k'a sɔrɔ a ma boloko, bolokoli t'a kan tuguni. Bon, ko muso bɛ e bolo Faransi, dɔ b'i bolo yan, e bɛ san 2 kɛ Faransi, i bɛ kalo 2 kɛ, o bɛ cogo di? Jɛngɛ de don dɔrɔn, fo ni muso yafara i ma. I bɛ kalo 2 kɛ min fɛ yan, o de hakɛ don. N'a yafara i ma, i bɛ yafa ɲini o de fɛ, ou bien n'o yafara i ma. Sinon an ye min fɔ, tileli de wajibira i kan. Min bɛ Faransi, n'i ye san 2 kɛ, min bɛ yan, i bɛ san 2 kɛ, o de y'i ka wajibi ye. Dɔnnikɛbaaw ye min fɔ. Bon, min bɛ yan, a bɛ i bɛ kalo, n'i nana i bɛ kalo 2 kɛ, a ko i bɛ taa wari min ɲini, i y'a i bɛ taa ɲini an bɛɛ de. I bɛ jɔ ni ne ka denw ni denw ni fɛnw de ye. A yɛrɛ jɛnna n'o ye, a ka hakɛ dɔn, a y'a bin, a jɛnna n'o ye, a y'a fara ɲɔgɔn ma, baasi t'a la. Subhanaka Allahumma rabbana bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Ala de ma fɔlɔ, i ka tuubi ka taa Ala ma fɔlɔ. Ni sunna ye sarakati bɔ, n'a y'a sɔrɔ ala sɔsɔ b'e bolo, junubu b'e bolo, ala sɔsɔ dɔ de y'a to ka hamina ko in da e kan, ni o ala sɔsɔ ma bila, inna Allah la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Ala ni ko min bɛ hadamaden kan, ni ala y'a bili ka ni ko dɔ de ye, ni e ma yɛlɛma ka bɔ o ko de la, ala tɛ yɛlɛma. Min bɛ nin bɛɛ ɲɛ fɔlɔ, tuubi ka taa ala ma, i yɛrɛ contrôler. Ala sɔsɔ minnu b'i bolo, junubu minnu b'i bolo, i ka tuubi ka taa ala ma, i ka ɲɛsin ala ma fɔlɔ, ka ala ka faridaw di fɔlɔ. Ni ala ka faridaw nagasilen b'i bolo, ala ka faridaw di. Farida sali i k'u janto a la, farida sun i k'u janto a la. Ni nafolo b'i bolo, i ka ɛwa jaka, i ka nafolo jate ka jaka bɔ a bɔ cogo la. Ni se b'i ye, i ma hiju, n'i bɛ se ka taa hijuyɔrɔ la, i ka taa. Sinji min bɛ yen n'a wajibira, i k'a tugu, i k'a tugu. N'a y'a sɔrɔ sinji tigɛ min b'i bolo, i ka sinji tugu, ka tuubi ka bɔ sinji tigɛ la. Bangebagaw b'i bolo, ɛwa bangebaga ninnu de tɛ bonya, dangadenya de b'i la, sagi kɔ, i ka tuubi, i ka bangebagaw ladon, olu ka hɛrɛ ɲini, k'u barika ɲini. Donc min b'i ka fɔlɔ, tuubi ka taa ala de ma fɔlɔ, i k'i ni ala cɛ ɲɛ. O kɔfɛ o la, i bɛ su minnu ni sarakati minnu kɛ pour ala k'i ka ko nɔgɔya, o bɛ nɔgɔya. Mais e b'i ka ala sɔsɔw kan, i b'i ka junubuw kan, i bɛ wajibi tɔliw kan. Donc ni e ko i ka su kow ka nɔgɔya, i ka sarakati bɔ kow ka nɔgɔya, k'a sɔrɔ wajibiw tɛ na o cogo la, ala sɔsɔw bɛ kɛ. Donc o sarakatiw n'o fɛnw to ka jɛ don. An bɛ min fɔ, tuubi de fɔlɔ, i ka taa ala ma.